an balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a lasa ma o de ye ko Keɲeba ni ale bɛ Kayi mara la yen kɔni mankanba dɔ wulila yen dugudenw ale ni an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ kunun ntɛnɛndon a yirala k'a fɔ kɔni ko mankan in kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko faamuyalibaliya dɔ de tun bɛ dugudenw ale ni min dɔ bɛ ni o bɛ gun kɔtɔ yen maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko ayiwa dugudenw kɔni y'a ye kɔni ko o min ni o ye tubabu dama belebelebaw ye ni u bɛ mɔgɔw ta ka baara k'u ye ko olu kɔni tɛ ka dugudenw ta ka caya o de kɔni senfɛ dugudenw kɔni y'a ɲini o min mɔgɔw fɛ kɔni ko u ka ko bɛɛ kɛ cogo min na dugudenw minnu bɛ yen yɛrɛ ni olu ye denmisɛnninw ye ko olu kɔni bɛ se ka caya yen baarakɛlaw la cogoya min na o kɔni don caman kumaɲɔgɔnya kɔni kɔfɛ ɲɛma sɔrɔ nin na tuma min na ninnu dugudenw y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ɲɛsin ayiwa préfet ma cogo min na ɲɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ ayiwa ni gɛlɛya in na o de kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ kɔni u ni préfet ka ɲɔgɔn ye la kɔni ko préfet ma ayiwa kuma duman fɔ ni maaw ye o de kɔni kɛra sababu ye kɔni u dimina ni ka kunun kɔni ka mankanba dɔ wuli min kɔni senfɛ u ye ta don préfet yɛrɛ ka siso la a n'a ka baarakɛyɔrɔ min yɛrɛ ye préfet ka adjoint fɔlɔ ani filanan a yirala k'a fɔ kɔni ko olu bɛɛ ka so kɔni jenina ayiwa jama kɔni fɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko o bɛɛ kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko min ye carte d'électeur ye ni o ye ayiwa vote kɛ sɛbɛn ye minnu nana a ma mɛn kosɛbɛ ko minnu tun bɛ ayiwa Keɲeba yen nɔ an ka jamana gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu bɛɛ jenina ni mankan ninnu senfɛ an bɛ yɔrɔ min na hali bi kɔni Keɲebakaw ale ni finitigiw ni dugu ɲɛmaaw kɔni ma ɲɔgɔn faamu hali bi n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Gosi ni ale bɛ Gawo mara la yen kɔni an ka finitigi kelen ni o ye gendarme ye a yirala k'a fɔ kɔni ko fagara dɔgɔkun tɛmɛnen kɛnɛkɛnɛya la alamisa don ni kunnafoni min sera an ma bi a kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ma faga dɔwɛrɛ fɛ ko a tun bɔra a ka so ni k'ale bɛ taa a ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye an ka finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ Gosi yɛrɛ yɔrɔ la ko o de senfɛ kɔni ko maajugu fila kɔni ye kisɛ wuli nin na ko de kɔni senfɛ kɔni ko a joginna wa ko a ni tilala ka to a ka jogin ninnu kɔni senfɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la